la ke kona Trapu mesanga ne jugu de b'aw fɛ basi ni nin kɛra jugu ye ka ban dɔrɔn balo t'a ye bilen pare que ne tiɲɛ bɛɛ don tiɲɛ min na ka John ko k'a jɛ k'a kɛ diɲɛ fɛn fɛn John filɛ sawura min na ni ne tɛ a kun tɛ kɛ tan tɔ Hey, demoiselle. À quelle heure est-ce? Ça va? Ouais, ça va. Coca. Eh, vous qui n'allez pas non? Tiens, Gordon, il y a un peu de ça, ouais. Non, Gordon, c'est Jalou. Ben, bon, il y a un peu de vie. Na for Gordon, de l'eau qui est vieux, ouais. Non, je te viens là. C'est ma voiture qui a été mise là. Oh, tu vois, il y a un plan, mais ça coûte même. Mais c'est la moucherie. Bon, ne comment faire? On a fait un fait, on fait quoi? Tiens, vieux, t'es une heure là. Tiens, là, t'as pour un calme, ouais. Comme il y avait un cycle là. Et moi, je vais caler ma. Ah, non, tu sais, on est à ma bouche. Parce que I'm going to go to the ma. Voilà, et j'ai refait ce que nous avons regardé quoi. Ne comment faire? Non, ça me sert à rien de faire quoi. Mais c'est la trappe. Non, il y a pas de trappe. Quand on est à Jameson de. Au bel femme na ça, nous on essaie de se la trappe. Ça n'a pas plan à guérir maré. Il y a plein de matériel. Ah, vieux, on va reprendre sur le comme j'ai monnaie. Allah to dore kanu ko jaay kanu ni ma to wala ma ko ñor to mut to ko bla wati ga tili aga net se ko khadam ga Dans la vie, tu te retrouves bien pour ou assassin ou on coupe dans chez nous là. En plan mais oui. Voilà ban. ama wala ne C'est voilà. Dodi. Dodi même mewa. Ma fo même femme moi sinon ni sanwa. Non, ni to ni femme. no re fe no ma fa ka no fe Ai no ne ko ima yep sene ka tarapu wora vie. E se bi sene ka plan woro. trapo yo muni Yep sene ka ima ni furo tarapu doro ora to nya fe vie parce que to domaine nous konna la. Tarapu doro chukoro ba kono ima finesse ban fen nous. waria Yeah, sure. no do nyara bara khaba Ah bon, donc be so la wa. no kinda be bel jalu do Ah ouais. la soutenir yogo waso baw ni war ko kondo bana do bana anga kanu che kanu ikela khaba Paraît que ça devient intéressant maintenant. Nta lokal kamere. Ba fa bamna ngara nta lokal kamere. Ouais, Gordon. Ai comme il y a un film à santé. Comme il va se gâter pour que Gordon jabi moi. Lenya na mayana mabi. Oh, il va faire du wa minimum poser. Voilà, il est soumis dans le pays. Il est Groupement. Hello, Roba. Can you be no? Wait, no. Tara fete na. Get him senu. Tara sula bebe. Akala clip lady. Doni. Si. Noko. Ika change. Ma ni balu bala srala. Kibara foi kala mala. Kana ni fone. Sa joli. Isigle mi te bitte ga che nouvelle soro. Ifine kala ga do yini ga dola. Turpso. Oh. Ga chogori. Ke chogori tala de. Ka idadu fali dado bina to go da dila la go da wala. O no ngane.
ala. Oh, Ga chukudi. mina folo. Mina ngachira kare kunda. Awo nyama. Awo. Kambe. Awo kambe. Yalo. John, je pas kalama ne ka wari ni bɛ ka ne. Sunkalo bɛ ka se ni mɔgɔ bɛ n ka wari la. Ne ka combien de millions dalen bɛ la n ka cɛ a bɛ wagati joli bɔ. Mɔgɔ bɛ wari la, n bɛna denbaya ka musaka, n bɛna o gérer en même temps n kan ka taa don dɔ fana kɛ misiri la. I bɛ ka ne faamu wa? Donc ne bɛna min f'i ye avant sunkalo ne ka wari ɲini. Ne ka million bila ne t'a da dɔn I bɛ ka million fara ɲɔgɔn kan I bɛ na di yan I bɛ ka faamu mankan man ne yɛrɛ juru ye juru ye ni mɔgɔ ye juru don I la a bɔ a sira fɛ n'o mori la juru tali ka di juru saratɔla ye fɛngɛ kata banani n'a ye sabali sa I bɔra n'a ɲɔgɔn de bɛ ɲumankɛlaw décourager yan don min na e nana juru minɛ ne bolo I y'i kolonkolon duguma ka fɛn bɛɛ kɛ Funu ko non on est segene ne yɛrɛ bɛ n ka compte bɛɛ vider I tɔgɔ la ne b'o wari d'e ma jusqu'au présent o wari ma sɔrɔ chaque fois kuma dɔ la n b'i wele appel tɛ don n b'i wele numéro kɔniw kan I b'olu ta n bɛ min f'i ye sabali dɛ sinon mankan man di ne yɛrɛ fɛrɛ kɛ ne ka wariko la fɛrɛ kɛ n ka wariko la juru de don n'a sɔrɔ I kun nana ko n k'a d'i ma fii sabilillahi problème t'a la mais juru ye juru de fɛrɛ kɛ I ka ne ka juru sara I bɛ ka faamu tɛ mankan fɛ n ka juru sara dɛ voilà n bɛ se ka min fɛ o ye Sirne bojalam. Ikwa wale ha banga ko ndo. Ko ne kuna na pariche. Ne mata konsigiro la anga pariba ni shu ko ka dugu je ga warto pariba mo. I tiga ngolo. Debi dugu jara era boro ne ga ta baro la mi ni fambe. Papa kana dimora sa eba ko ndu tra ka ko ya ko dugu no ko. Ni tra warum ne. Ni war soro. Ni war soro. Igi jega duma bo dagala. Go be gila ga dima. Shiri. Da ko wati. Yora de. Okay. Donc komi ni war soro. Jadi mala. La prefiere nga plan. Yora de. Go be ga dima. Okay, no, Shiri. Bye. O mana ka plan ma falha. C'est pas ça c'était l'arrêt. Ouais, bisous. Ça va tout? Yeah, John. Ça va? Tarapu. Ouais, c'est moi. Qui est type la matière? Oh, chérie, elle m'a fait mais on m'a dit que tu l'as tué quand John a Non, on a moto de contient non quoi. Yeah, faut partir. Ouais. Il y a mon problème. Il y a un sur un plutôt qu'on a. Ouais. C'est un de nos Non, mais ça on peut faire mieux. Ouais. Parce qu'il y a la nez du flen, les mousseaux remets, les mousseaux de la trapu télé. Les qu'elle me sera jorom fall comme les chèques du que c'est à fa. Ah, bisous. Yeah. Comment Kelen no re plan kana même? kana siga la ere. Chega na ne makibi ka chifone. No to plan no accepter. Mais ni ne mo ki jarane ki ko ke to ka ne be do ga ne kwa. Ko ora to nyanga elema o blog ta fi ne ga na so na to ko no wa. C'est-à-dire que ika ku tabulu de kadi wa. Et puis ere de jarane te puis ni ye doro no. Fo yenga mo blema ka chi fi ere fa nga trapusi. Bisous. Il faut qu'on a soulevé. Ne m'a fait un famille. Tiens, John, quand il y a blabina, ça y va en Non, il y a femme ça. Ma bonne fleur, non. Nous tenons à traper. Nous t'en avons Ouais. Mais faire à finir. Et John, il t'a dit quoi?
Non, bisu cɛ o ko kelen don ka ban sa. Mun ye financement yɔrɔ ye kana jɔrɔ la t'inquiète i mago bɛ jɔ jigɛ fɛn o fɛn la ne bisu ne b'a ɲɛnabɔ déjà ne bɛ terre sanfɛ ka ban kana jɔrɔ diɲɛ fɛn foyi la a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don ka ban mais n'i minɛ sale pas la walima ko i minɛ faux pas la i b'o tɔ kɛcogo dɔ yɔrɔ non bisu ne i bɛ n ka tarapu kɛcogo dɔ yɔrɔ non bisu ne tɛ se ka k'e fɛ ka tila ka kɛ muso wɛrɛ fɛ sa o to ye sa e bɛ ne jɔn dɔn sa ou bien ne est-ce que e ne jɔn ni mɔgɔ fila ye sigida in na e delila k'o ye wa ah o de y'a to ni ci bila i ma parce que la ni ka ko taabolo a diyara n ye wa sinon mɔgɔ caman bɛ ne nɔfɛ sigida la u bɛɛ k'u i yɛrɛ bɛ tarapu faamu wa mais John ne ka e finance kɛ e ka fɛn bɛɛ kɛ k'a fɔ ko n bɛ diɲɛ ta k'a di ne ma k'e k'a fɔ k'e bɛ faux pas kɛ i bɔ a la. ok faux pas tɛ non fɛn tɛ quoi kara tɛ quoi. non kara tɛ n kun quoi parce que la mais n bɛ bile dɔ d'i ma i bɛ taa i ka karako ɲɛɲini fɛ quoi. bisu cɛ o y'a daminɛ yan. non o y'a daminɛ. non cɛ. i bɛ taa kara san na wa nin ye kara wari tɔrɔ ye i mago mana jɔ diɲɛ fɛn fɛn la a fɔ ne bisu i m'a ɲɛnabɔ mais mun ka gɛlɛn ma o ye faux pas de. mais bisu mais i ka ɲɛmu tɛ n bolo. a don a m'i wele. ah bisu nin ka orange n tɛ nin di bɛɛ ma dɛ. faux pas tɛ n bɛ sin i machine na. ouais. a bila ka bɛn kɔfɛ y'a mɛn. oui. cɛ wɛ John nin kelen ne yan nin ye n ka mago yɛrɛ ne ye gogo ye n nɔfɛ yan n b'o tigi bɔ a la nin ye sans toucher de yɛrɛ touche pas ni touchera nin na dɔrɔn non i bɛ y'i ka kɛnɛ kɔnɔ ni bisu bɛ jɔlen i ka terre kan na n ka nin ba ta nin wele n'a sɔrɔ nin bɛ yɔrɔ min na wa. ɔ wɛ Jo plan bɛ cogo di e mana ne ka fɛnw ye yan cɛ su kana ko k'a sɔrɔ o ma se yan nɔ dɛ e bɛ k'i kulonkɛ ne bisu la dɛ walima i ɲinɛna n kɔ dɛ fɛn ka se yan nɔ ka sɔrɔ n ka matasi ma se yan nɔ i bɛ na n sɔrɔ yan n b'i bɔ a la ka sɔrɔ k'a tɔ kɛ i kɔfɛ. Mama. San sɔgɔla ça va? Ça va. I kun bɛ sunɔgɔ la. Wallahi ne yɛrɛ wulila sisan. Ne ko cuisine wala. N y'a ye. Mama basi. Baara foyi tɛ yen. I ye nin yɛlɛmisɛn na dɔrɔn i mako dɔ bɛ ne la. Mɔgɔ kelen sigilen bɛ. Awɔ. Mɔgɔ ma taa baara la bi. Ne ma baara kɛ. Ça va. Ça va. E mako bɛ mun? Mama ne mako tɛ foyi la ne nisɔndiya don dɔrɔn de. N'i ka taa dɔrɔn i mako bɛ fɛn la. Ayi ne mako tɛ foyi la mais ne tun bɛ fɛ ka taa fini dɔ de san dɛ. Ma ko an ka sɔrɔ fini dɔ ye ne tun bɛ fɛ ka taa fini dɔ de san. So ne mako tɛ foyi la mama. Ɔ nse ne tɛ furu sa de bɛ tila ka taa retraite kɛ n ka compte la y'a mɛn. Ee mama ka taa retraite kɛ. Awɔ. Joli ɲɔgɔn na. E bɛ joli fɔ? 1000. I 1000 dɔrɔn e ne fa n b'a kɛ 3000 ye y'a mɛn. Ne b'a dɔn dɔrɔn fɔlɔ ne b'a fɔ a bɛ dɔ fara a kan. Problème t'a la. Mama n bɛ changer ka sɔrɔ ka taa retraite. Mais n'i y'o di ma a kana fɔ Mamadu ye dɛ. Mama tɛ foyi fɔ a ye. N tɛ foyi fɔ mama la. Mama bɛ na sa. Ne ma se k'i dɔn dɛ. Awɔ ne ye Sakɔ muso ye. Awɔ. E ko jumɛn? Ko accident wa? Ala. Mama ne fɔra ye, mama ne fɔ ne yɛrɛ fɛn bɛɛ kasi dɛ. Mama, i ɲɛji cɛ sa, mama kɛra cogo di? Mama, a ɲɛfɔ ye sa. Mama. Mama, n'i ma ɲɛfɔ ne, ne fana b'a faamu cogo di mama? N'i fɔ ne sa. Ne b'a faamu mama, e k'a fɔ ne ba ye, a ɲɛfɔ ne ba ye. Ko fa ye accident de kɛ n ka tora la.
Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va. Tout va. Il parle de ça. N'est-ce pas? Oh. C'est bon? Ouais, t'es né au Seraing. Je crois que il y a un Samaï qui est un mado. Denis Samayapam. Pour le football. Ouais, moto, c'est vrai. Mais va te dire là, la bonne. Le website à station là. Ok? On a ça. Bonne journée, hein? Ouais, je t'aime. Ouais, bye, ciao. Siri. I b'a dɔn siri sɛgɛnba de bɛ ne la san nin wagati in na walayi wari tɛ n bolo cɛ. Jɔn kana na to k'a fɔ ne ko sɛgɛn b'i la sa n'i mago bɛ wari la dɔrɔn a fɔ dɔrɔn karisa wari di yan nɔ o de bɛ ne cɛ o a fɔ dɔrɔn ko wari di yan nɔ mɛ sɛgɛn b'i la nɔ ne t'o faamu dɛ. Ok wari jan sa wari jan bisu. Ok bisu merci. Jɔn ne yɛrɛ bɛ sisan nɔ ne bɛ ka sogo dɔ kɛ sufɛ yan t'a ɲɛnama ye dɛ parce que ne b'a dɔn ni sogo in bɔra kɔni yan dama di ne fila si la dɛ. Cɛ bisu o kuma ninnu dabila sa. Cɛ i b'a dɔn n'i kɔnɔ fara kojugu n'i da i bɛ to ka sogo dɔw de kɛ sinon e tɛna sogo ko foyi kɛ ko mun da man di e minɛ fila la o faamuya sa. A ka ko yɛrɛ sinon ne yɛrɛ bɛ ko in bɛɛ kalama. Cɛ bisu cɛ e ye ne ka seri ye sa i fana sa i b'a dɔn e ka n'i da ka sogo ni fɛn foyi ye ou bien. Ko pati ɲam. Cɛ an tɛ sanpa dɔɔni kɛ ou bien. O bɛ ɲa kulo. Yɔrɔ. Baasi tɛ ko ne kun ye mɔgɔ bila k'i wele fɛn o fɛn n'a b'i senna kan k'i kɛ bamananw ka kuma don bonya o bonya bɛ den kan masa ɲɛsirannya don masa bɛ nin yɔrɔ yɛrɛ sabula ka da kan so yɔrɔ bɛ bonya ba kan o ye ni a tɛ mɔgɔ kama ne kun wele ni hakilina ɲini n'a sɔrɔ hakilina min b'i la n k'o fɔ ne a bɛ se ka kɛ ni dɔ bɛ ɲɔgɔn kalan a fɛn a politiki b'a la o de bɛ kɛ yɔrɔ min a ka di wele kunu. I ka kuma faamu n bɛ hakili jagabɔ. I bɛ hakili jagabɔ a kuma ne ka ne jaabi sisan wara sugu diya a kalama. I ka kuma mɛn mɛ ni kuma fɔra i ye mun de hakili jagabɔ bɛ taa i bɛ t'i miiri o la n y'a mɛn.
comme ne fɛn yɔrɔ la titigi bɔ titigi n'i fɔ n'i hakilina min sɔrɔ i bɛ wele i bɛ se ka mɔgɔ ci Ala sɔnna ala ko n'i ka kuma